balma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana ko ka bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole mbaw ka radio Mandila Bamako 24 mimbe inabe kuna foni lateme aw bela jele togola jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Twalife ka soro nyema ba ni ya suru beteli ka jije sarila alebi ka bara bela jele jete mine ka foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigini ka kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekene kan o de kan be bi kuna foni lasi wati ma bi araba beneme nazara san kalo nanna avril kalo bio kle muga ani kele ka be bafla ani muga ni kele sama farafin kalo me no sungolo e bio kle konodo e jachera san kalo konodo na do hijira san bagele kemenan ani binani fla san do duwa be ke alaga nya ga dama baguruba fla bi kuna foni fle kalo na ka fo kunungo chadi jamana nyama Idris Deby itino ale bonana nina kuna foni nyefoli kola foka tasanga jamana konna na bi jakulu misigile no e doso ka jakulu ko dana amasango oli ya ira ka fo ko machama ngon ga ira ka fo ko doso ka o ga dozo ya bla ko olu ko ko foni korsene bana jamana kono ko lutu ka dozo finu bla kuna foni nyefoli kola nyono marabulo konna na benga sema mtekano blala ayira la ka fo ko benga ko ni ka be ka sabati nyono marabulo konna na o ko kerati wa kuna foni nyefoli kola joro marabulo konna na do fran temene na kamelem ya Abbas namso faga ayira la ga fo ko atun bolla ka ta karamo do fe no o ko kerati kuna foni nyefoli kola nunu de na kuna foni la kuma bay ka fara kuna foni wera ko Allah sa ma banwa ke na denga fe sirigi klubali ala ga nya ga dama kuna foni amadam ne kala do na ka fo kunu ngo so da fe chari finitikala ka nyemo ko kuna foni boka bi ka yira ka fo chari jamana nyama Idris Deby itino ne ale tuye marshalier ay san bisaba ke chari jamana nyama yala ala ya ka kalfa mina ala kunungo ka sabiya ke kelebolo mi chari jamana konnana atuye wulika jo takata o kelebolo nkene kan marfa kisa do kon yasro o kele o ya takana chari faba konnana njamena ala ya ka kalfa mina ala ngam chama ka yira ka fo ko Idris Deby ga ni sayan mi flani ko janfa chama ne bani ko konnana ni min kele flani ga Idris Deby idno ka segere ni ngone yiri baro bine jien kono kerengere na farafina gunga ami duwade ke Idris Deby ala ga dawro suma ma semen janfa konnana ala ga tigi ko bo fiena o chari jamana kele kunga kola mi anga jamana politiki nyama do Musa Mara ale nyefol doge Idris Deby ay wuliga jomme ke malikola ko ma dogo maliko nana fiew Musa Mara nyefol doge Idris Deby ni mali ni nyonche anga Musa Mara lame amba fo Idris Deby mali terido malion teri lakika bao san 2012 fanga firile keranga jamana koron klalana jamana folo munu yu kambo ko bena andeme Idris Deby bo o jamana folo ama fo dadrona de anana ali alema Nations Unies ka resolution makono ko mako nana fo tuma do la ba fo ko CEDEAO jamana to kukana kalebe kidal kukana sore o kera benyana o de la malion maflio mami teri jonjoy ite manga flo mani oron ne akili bala ibeka ka bara tali nyeblali barao no e abe serment peut-être mamna 2013 tegere fora Idris Deby kunga me président femet mekeneka tegere fora kunga te mabeka parce que malion wire yala u ya ale ka demain fen wɛrɛ t'a kɔfɛ balimaya ni teriya wa n b'a dɔn hali bi n'an seginna kan ka diɲɛ jamana ɲɛmaaw bɛɛ wele ka na Idris Deby tɛgɛrɛ bɛ fɔ Idris Deby kun ka tɛmɛ bɛɛ kan donc Mali teri don o de kama an b'a fɔ n ko Mali teriba dɔ binna an bɛ dugawu k'a ye o la nka an b'a ɲini Tchadiens fɛ u k'u jija cogoya bɛɛ la Idris Deby ka fatulen kana na ni tiɲɛni ye o ka jamana kɔnɔ a kana na ni basigibaliya ye an bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na basigibaliya ye de an kan k'an janto de la no be ndro fo ite se ka kɛ ale ɲɛmaya kɛ san 30 n'ale balila ka fatu a bɛ se ka na ni rébellion olu ye ka galabu kura sɔrɔ rébellion ka ci u ka jamana la politiki kɛlɛ fɛnɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni o ye samasamali o de la politiki ɲɛmaw société civile sɔrɔsi ɲɛmaw Tchad an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u ka jamana in ka nafa bila u yɛrɛ ka nafa sanfɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma min na u bɛ se ka jamana in basigi u b'a kɛ cogoya di sa sini ni sinikɛnɛ sigikafɔ ye damu ye u ka kuma o kan ka bɛn mɛ ka basigi in de bila fɛn bɛɛ sanfɛ an b'o ɲini u fɛ kɔfɛ jamana minnu fɛnɛ bɛ yen anw Afiriki tile bi fɛ kulu min n'o ye CEDEAO ye Afiriki cɛmancɛ kulu n'o ye CEAC ani CEMAC
kana se fo Union africaine ma kata se fo Nations Unies ma nunu bɛɛ k'u sen don ko la joona pour que ka Tchad basigi ni Tchad basigira ko tɔw bɛ se ka bila kɔfɛ parce que hali Mali yɛrɛ bi Tchad sɔrɔsi 2,000 ɲɔgɔnna b'an ka jamana dugukolo kan 1,000 ɲɔgɔnna nana kɔsa in na olu ka 1,000 min nana kɔsa in na o ye baara min kɛ an y'o ye o kunna sini kɔ dɔrɔn Bulkesi a fɔra u ye tasuma de da terroristes tɛgɛ kɔnɔ a kɛra bɛɛ ɲɛna ani Mali sɔrɔsiw ni olu ka jamana basigibaliya ma sabati ka jamana kɔnɔ olu tɛ se k'u ka baara kɛ yan dɛ a dɔw yɛrɛ la u bɛ segin ka t'u ka jamana kɔnɔ donc n'u ka jamana basigira a da ka d'an bɛɛ la an kɔni ka faamuyali la an bɛɛ kan ka duwawu ko de la an bɛ duwawu kɛ Idriss Déby ye Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ɲɔgɔnna ɲɛmaaw minnu b'u janto u ka jamana ni jamana wɛrɛw la minnu bɛ wuli ka taa jamana wɛrɛw lafasa Ala k'a caya a ɲɔgɔnna ɲɛmaa min fɛnɛ minnu bɛ taa kɛlɛ kɛ yɔrɔ la ka se k'u nin fili u ka jamana ye Ala k'o ɲɛmaaw caya a sɔrɔsi ɲɛmaaw a civil ɲɛmaaw ɲɛmaa fɛn fɛn pɛrɛnnen don k'a joli di ani k'a nin di a ka jamana ma o ye ɲɛmaa ɲuman ye. Ni tun ye Musa Marakan ye a y'a fɔ cogo min na Idriss Déby Ala ka dayɔrɔ sumaya a y'a fɔ cogo min na Idriss Déby n'a ɲɔgɔnna kun ka ca an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn na a dɔ bɛ dɔ la dɔ tun bɛ b'o la ka yira k'a fɔ ko jalabatigiya ko o tɛ sokɔnɔ ko ye o ye i bɛ taa kɛlɛ kɛnɛ kan ni ka taa kɛlɛ kɛ Idriss Déby ale tun b'o yira diɲɛ mɔgɔ la nka caman ka généraliya kɛ mɛ ka généraliya kɛ k'i sigi so kɔnɔna na kilim sumalen kɔrɔ ala dɔw ka taa segu a ka gɛlɛn Ala ka faamuya ɲuman d'an ma n'an bɔra yen nɔ donsow ka jɛkulu min bɛ yen nɔ Dana Amasango olu y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ ka yira ko donsow ka marifa bila ko donsow k'u ka fini bila k'olu kɔni t'u ka fini bila ko fɔ ni kɔɔrisɛnɛ n'o banna Mali kɔnɔna na ko n'o tɛ k'olu t'u ka fini bila ko wa ko Mali accord ko yɛrɛ fɛnɛ filɛ nin ko accord kuma de bɛ kɛ ko n'o tɛ ko accord t'an ka jamana kɔnɔna na ko kɛlɛ fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko diinɛ ɲɛmɔgɔw sen bɛ a la yaasa ka période d'an ma Yusuf Toloba ale y'u ka ɲɛmaa ye an ka lamɛn jadisiw ka yɔrɔ bɛ maa dati maga la k'u ka delosi ko dosow bɛ yɔrɔ min na u ka bɔ yen de dosow y'a nin kɛ de n'a mɔgɔ o mɔgɔ tana ye doso fini ye fo n'aw y'a kɔɔri sɛnɛli dabila Mali la tant que kɔɔri bɛ sɛnɛ ya Mali la yan an bɛ doso fini don maliyɛn ye i bɛ kuma an fɛ mɔgɔ minnu b'a la ka kɛlɛ kɛ maliyɛnw don an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o de ye hakilila ye an y'a i ye yɔrɔ o yɔrɔ an b'i kɛlɛ sisan u m'a fɔ ko koro donna accord la sisan korokaw de sunɔgɔ munna o de sunɔgɔ accord de te ne Toloba a tɔgɔ ne ka fanga sera yɔrɔ o yɔrɔ ay jadisi i tɛ sunɔgɔ koyi sunɔgɔ tɛ yen ayiwa ne bɛ ka avance fana n'Ala sɔnna wala Ala k'an dɛmɛ ayiwa hakilila wɛrɛ ti ne fɛ ne bɛ bɛn fɛ o ɲɔnɔkaw a fɔra u ye u kana accord si dongo a tɔgɔ mɔgɔ minnu taara kumaw fɛ dɔw y'an wele ko u bɛna da don Banɲagara a tɔgɔ kɛlɛ fɛn na u ka laɲini ye min ye olu y'a laɲini o laɲini min kɛ ko jadisi sɔnna bɛɛ ma ne ko aw y'a laɲini jumɛn de kɛ jadisi sɔnna u ko a tɔgɔ marifa k'a bila ko kɛlɛ k'a bila ko sariya tɛ a tɔgɔ Mali ye layiki ye u sɔnna o ma ko vraiment olu b'a fɛ a tɔgɔ ɲɔnɔkaw y'a kɛ cogo min na bɛɛ k'a don o accord la ne y'an ka président wele ne ko n'a wo don u ka taa wage fɛ yen ayiwa an kɔni y'a sariya min fɔ an y'a sariya nin bila sariya tɛ a tɔgɔ école ta i ka kalan na commandant i ka taa maire i ka taa ayiwa Mali ye layiki ye an sɔnna o ma ne ko a ye t'a fɔ wage ye kɛlɛ banna o est ce que o mɔgɔ ninnu u taara wage fɛ yan maa tɛ min bɛ se ka an nɛgɛ Bamako u bɛ ka wari minɛ ka dun an tɔgɔ la nin an tɛ jɛn n'a ye maa o maa na i nana diinɛ tɔgɔ la Banɲagara walayi i b'a dɔn min don ye maliyɛn ye i bɛna diinɛ e ma n'a diinɛ fɔ an ye o est ce que Bamakokaw de nana ni diinɛ ye yan o est ce que Bamako moriw de nana ka an kalan yan hana i nana ni diinɛ tɔgɔ ye an fɛ yan an bi e minɛ komi e ye jadisi ye e ye maliyɛn ye i bɛna ne ye maliyɛn ye n bɛ kuma maa fɛ an ka jeliw bɛ yen an ka fɛn bɛɛ bɛ yen u bɛ na a tɔgɔ u bɛ jadisi wele u bɛ an wele an bɛ sigi an bɛ kuma ne ye nin diinɛ mɔgɔ ye ne ye nin diinɛ mɔgɔ ye nin wo de b'a la ka kɛlɛ nin juguya ayiwa ne b'a fɔ Mali faamaw ye a' kana aw ka wari di maa si ma a' kana aw ka dɔrɔmɛ di maa si ma jadisi bɛ yɔrɔ min na n'a bɛ Amadu Kuba ɲini aw bɛ Yadi ɲini aw b'a ɲini u ka na an bɛ sigi an bɛ kuma wo fana eta ni an dogo an eta ani jadisi minnu bɛ kɛlɛ la u ka na an bɛ sigi an bɛ kuma ni tun ye Yusuf Toloba kan a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na o conseil islamique tun ye wulikajɔ sabati ni ka bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min tɛgɛ bila kɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na jɛkulu min sigilen bɛ bɛn ni keleya kama olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn min ko a tɛgɛ bilala ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ ko ani sababa bɛnna wa k'a taabolo ka ɲi kosɛbɛ ko nka ko min ye jadisiw tun y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw ka taa ka bɔ olu ka daga la ko o kɔni tɛ olu ka kuma ye wa olu tɛna da don o la k'o ye jamana ɲɛmaaw ka baara ye yaasa ka période d'an ma
dogo fere mer danga Zumana Kulubali an ka lamɛn. Baara in kɔni anw bɛ gɛlɛya wɛrɛ y'a kɔnɔ a bɛ se kɛ waati nataw la hali waati nataw hakili b'a la bɛnkan tɛ kunnafoniya dogolen yɔrɔ kelen dɔrɔn de bɛ yen n'a sɔrɔ anw y'an da don yɔrɔ la kun bɛ se kɛ gɛlɛya ye anw ma waati nataw la n'o de ye accord in siɲɛna o ni population de cɛ mais mun ye o ni an ka armée cɛ ye an da ma don la wa an da tɛna se o ma n'a sɔrɔ ko anw y'an da don ni armée cɛla la donc o de kun se kɛ gɛlɛya ye anw ma waati nataw la donc an da ma don o la o ti an yɔrɔ ɲɛsira la parce que armée ka baara taabolo ti an ka niveau la k'a fɔ ko an bɛ jalatigɛli kɛ o la quoi o bɛ gouvernement de bolo ni état y'o bila bolo min kan o y'o ye n'a sɔrɔ an da kun donna la o de kun bɛ se ka kɛ gɛlɛya anw ma waati natɔ la mais an da ma don o la bɛnkan minnu tara an ni ninnu cɛ o bɛnkan in sariya foyi ti a kɔnɔ mun bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin anw ma waati nata in kɔnɔ o ti gindo la o ti bange na mun fɔra cɛ fɛ sisan kɛnɛ kan o y'a bɛɛ lajɛlen de ye a gindo la ko foyi ti yen k'a fɔ ko an n'u bɛnnen don mun ka jukɔrɔ ko mun bɛna kɛ gɛlɛya anw ma waati natɔ la o ti yen parce que fo mɔgɔw ka kelen de faamu kɛlɛ filɛ nin ni kɛlɛbaa fila ye ɲɔgɔn damadɔ ka sɔrɔ ka bɛnkan sen kɛ o bɛnkan ye wulibali de mais hali denmisɛnw ni nana bɔ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ ma ɲɔgɔn ka niveau dɔn t'a sɔrɔ kɛlɛ banni ka gɛlɛn an kɔni dalen don an ka bɛnkan in na an dalen don a la dɔrɔn de ye mun y'a la problème yɛrɛ ye bandiw kɔni b'i ko in senkɔrɔ bandiw b'a senkɔrɔ b'o profiter ka kolangolo kɛ k'a tɔgɔ da ninnu kunna k'a sɔrɔ olu tɛ o bandiw b'a senkɔrɔ n'a bɔr'o la vraiment ko in depuis le 14 kana se sisan ma an kɔni an ye lafiya sɔrɔ le 14 kana se sisan ma n'o ye kalo sa tɛmɛnen ye le 14 troisième mois kɔnɔ fɔ sisan an bɛ degun wɛrɛ ye baara in kɔnɔ donc o la hali bi an bɛ ala fo k'ala barika da k'a fɔ bɛn hali bi ala ka kɛ bɛn sabatilen ɲɔnɔ cercle dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛɛ kɔnɔ ala ka se ka jamana basigi silamɛ jamana bɛɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen suma ala ka diɲɛ suma ala k'a kan sago ye ala ka futinɛ ban diɲɛ kɔnɔ pewu ala k'o kɛ sunkaloba in hɔrɔma ko sɔsɔla la raso amina yarabi ni to ye Zumana Kulubali kan ye dɔgɔ fere mer danga kumakan don a yira k'a fɔ ko maajugu minnu bɛ maa n'u senkɔrɔ bantiya la ni ka bɛnkan ni ka gɛlɛyaw bolo yarabi ala ka furabu ka woro ɲɛma yasa ɲɔnɔ bɛnkan a bɛ se ka sabati cogoya min na n'an bɔra yen nɔ joro marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sama wɛrɛ maa min tun y'a ba sinamuso kantigɛ ni ka boli a yirala k'a fɔ k'a kun bolila ka taa dugu dɔ la ko komine karamɔgɔ dɔ yɔrɔ la o kuma kɔni kun cɛyalen bɛ maa min n'o tɛnɛmuso kantigɛla Segu Bari ale ye wulikajɔ ta ka taa o karamɔgɔ fɛ yen nɔ Segu ye jaabi min sɔrɔ yen nɔ an ye ɲininkali kɛ Segu la an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Segu Bari. Segu Bari joro kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ko sama wɛrɛ an kun ye kunnafoni sɔrɔ k'a jira ko kamalen dɔ ye a ba sinamuso faga kunnafoni kun carila k'a jira k'a fɔ k'a bolila ka taa karamɔgɔkɛ dɔ fɛ yen commune e ye ɲinini kɛ a ko la a ko kɛra cogo di. Ne yɛrɛ bɛ commune la sisan n ɲinini kɛ ka na fo commune n'a y'a sɔrɔ commune k'aw yɛrɛ ka ɲinini ka jugu ne yɛrɛ ta ye ŋunukan kɔni kun carila k'a nana commune kan o tɛ tiɲɛ bi o tɛ tiɲɛ sini ne yɛrɛ bɛ commune karamɔgɔ dɔ fɛ. E yɛrɛ taara o karamɔgɔ o ka jaabi kɛra jumɛn ye. Ne nana ne karamɔgɔ jan n wulila ka se karamɔgɔ ma karamɔgɔ ɲininka n ko ŋunukan carilen don ko an ka mɔgɔ fagaba nana kalifa i la. Bon nana e ɲininka ni ala ni kira ye n'a sɔrɔ a na ma kalifa i la i k'o fɔ n ɲɛna ne n'a sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ ka ɲinini ka jugu ne yɛrɛ ta ye karamɔgɔ yɛrɛ bɛ da bi a tɛ sunɔgɔ parce que anw ni karamɔgɔ in bɛɛ ye mɔgɔ kelen ale yɛrɛ de baden kɔrɔkɛ taara anw ka su seli ka ko bɛɛ kɛ o nana sɔrɔ olu y'olu ka fujini ka jugu ne ta ye parce que olu bɛ ka ɲinini yɛrɛ kɛ seni bolo bɛɛ lajɛlen la. Ka nin waleya ta k'a kɛ joro marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya sama wɛrɛ la fɔ bi kunnafoni foyi ma sɔrɔ a ko la e yɛrɛ bolo mun de bɛ k'o kɛ. Ne yɛrɛ bolo sécurité de ka suma kunnafoni kɔni foyi ma sɔrɔ a ko la kunnafoni foyi ma sɔrɔ a la ne kɔni bɛ min fɔ n ka kumakan laban na mɔgɔw k'u cɛsiri hali bi mɔgɔ an dɛmɛ ni kɔlɔsili ya pour que an bɛ se ka kamalen sɔrɔ cogo min o ye ne ka kumakan laban ye n'a kɔni sɔrɔ min bɛ k'a la o dɔnnen don. Ni tun ye Segu Bari kan ye a y'a fɔ cogo min na ala ka don garisɛgɛ la a wulila ka se karamɔgɔkɛ min yɛrɛ ma ni kuma tun cɛyalen bɛ k'a jira k'a fɔ ko maa falan k'a bolila ka taa o karamɔgɔkɛ in fɛ yen nɔ an ɲininkali kɛ o karamɔgɔkɛ in yɛrɛ la Bakayi Kunta an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Bakayi Kunta. Bakayi Kunta kamalen dɔ kun y'a ba sinamuso bɔnɛ a nin na joro marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya sama wɛrɛ la a yirala k'a fɔ k'a bolila ka taa commune e fɛ yen nɔ e ka jaabi ye jumɛn. Ne ka jaabi ye min ye o la o ye ala k'an bɛɛ sababa ma anw bɛ yan anw tɛ yen o kama anw bɛ yen jamana jigi dɔ ye anw ye maa tiɲɛnen ka se k'u dilan m'a dɔn n'i b'a faamu k'a fɔ talibiya ye fɛn min ye karamɔgɔba minnu bɛ jamana kɔnɔ ni maa minnu tugu la k'u ka diɲɛ lahara kalifa ma jigiya la anw bɛ yen o de kama bon ninnu bɛɛ y'anw ka talibiw de ye u fa yɛrɛ a fatura don min na tɔgɔ ye Burama ala ka hinɛ na an ka cɛkɔrɔba jɛɲɔgɔn don foyi ma a ka anw fɛ yen bila ni saya tɛ mawuludi ziyara minnu k'an fɛ a bɛɛ la a tun b'an fɛ ala ya n'an nana an yɛrɛ n'a b'a fɛ bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ani bɛna don min na u bɛ tɛfɔn ci a ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ye ne kɔrɔkɛ n d'a mɛn min kan cɛkɔrɔba bɛ ta ka taa su seli k'a da dayɔrɔ laban na ala ka kɛra nin fana kɛra o kɛcogo kelen na kɔrɔkɛ ta ka taa nin seli k'a da dayɔrɔ laban na o ka jigilamɔgɔw de y'anw ye u y'an ŋunuŋunu k'a fɔ ko min ye kojugu b'a bɛ na anw fɛ yan anw ko anw tɛ yen o kama an yɛrɛ bɛ yen n'an y'a sɔrɔ bi o de ka d'an ye munna a taara ka dangɛ an yɛrɛ y'u jalaki munna a taara ka dangɛ
o be ka yu toro ka se aka mala de bodo ni mu ga no sira kana ka kana nyinga ango naw nya soro be mi kala an ba de fanga tira mama wore kada ka te mata le kra dange kamran yen mi wala takanyeshi abbas namso ma yalma ek mi feno kalama uni nyonche gele alawa kamale yere ti sea ati amade ka ati sea yere u fako ni na ya abto ka diun chikana kamale yere ne mi ka papere ta yele do fako ni anga jigila moy abin na ya ga jigia se me mana a patura o siraka ayo diun mina ka chiula kamale yere mi ka maneti kamale yere do ya famu a fako ni anga mai anga jigila modo ne ka kuma laba mi ye ayo ambi mi de la ma do pe mo ka nyon se ko do ma ramade ala ye mo da ay mo bo nyona ayo ala ka kay donc mo ka nyon se ko do ma me ko man ka chugo ba so ko fanji ko se kana mo kunga ala de sigi je ani sigi nyoni do mo donc ambi mi ngoni ni halibi kamane ambi do ka ala ka do angere diga na do angere diga la abe yoro mi nani mamba de na kula o bina be kana ma be ni tuye bagay kunta kay a foto komna ya rabbi ala ka fura wa kamale nga wuro nyema teke be se ka da ka chugo ya mina na mborae rasbali na nominu ku mina na ka datugu ka ira ka foku ku mina jamana dafri denado kiri jatigala ka ira ka foko manu kana bla u koni blala ka ira ka foko no foi mai ni manu nona rasbali blale ay kuma min fo angalame fo awye ni so jadu dobe ay kodoke abe kenema atasnogo dobe sokono amake ni so jale depuis do folo ala be saka kola de ay makma kosobe ala be saka kola unana mineya décembre karo kle mugani kle klale safu selila adoni glosi nani glosi de benna adonkele gendarme alpha ya sangare colonel Jow o ka patin larbende do atendo mbadon abe yala la kabara sado me atendo colonel Jow colonel Wage Mamoud Diko ulu de nana kana mine yalu 21 rasa aye name teka mapma flo adoni fini ne tout maintenant kombe kure take ngamugo nyelela ngo ni beko ki munke ni ereba do imake illa fiale mais ni beko imake ni eba do yake ibe teriyade ka delike kanga ko blamgo kana tie do wana ja santara saka dalinke ya abe bandundo wambe bodo aita fo colonel Jawe warasta bora aita fo Wage warasta bora aita fo badala bugu dikore bora aita fo Haruna Touré papu muntu me pemina warasta bora mana korobe nyokona ukafa shimi ashim goita ko rasa bora banda wiye ko rasa bora o mesrido alaka ni to yarasbat kan aya foto ko muna alaka benyo ya sabati anga jamana konna na fonyo nga fenfe be no alaka o nakashi na mbora ino sungolo ko ni dabora no ya kama nganga sungolo ko ni kembe ka geleya taka dam maukuna kretete musulaga ko ni ya yira ko geleya sugu bebulu dala jiko fuka tase kurango ma sugu fente sega san yasa ka privatika dama anga musulaga do ka shira lame nyina sungolo kona kera gela kono gela chama banga na fe nga gele lere shalar banga et puis fene ko chama ba kono kwa fo ite sega san sugula sa fembe gela le warti no mako sungolo duna fenge kona na ikol kona na bo be gela be na fora ga suli obliga suguri go nyana bo dem sanu mi ta fene ikol la ki kulu ga entretien fene nyana bo amano ko ma i mana bla ro na kilimit la ga tay wora kon mano tobili be bi dem bi suli ga ti gula da fe tobili be na dem sanu ga entretien so ma da fele ko mulu yere ta gula fela bora la so fene la ya don banga papa ta kulvel anyina sungola ha gela go ju banka na fe ngale yara dem sunu entretien be am sukul to bula fe chef du to la kasulga sukudi kala fo be gele le ka farzi be ka te kuran be ka tege ina sungolo chena amano ko don u be ka jiti na ba kuran tege na fo ngale yara ka faruka fo mano ko ble fe be gele yara busa kuran ngoni jigo ko la do ni chena ni to ka gele ni jiti kala kuran tege amano ko kuyi am to le jila o kuran ma ni fe na kuran ne sa ami Allah fi do ni fi dan blanca Allah fi anu tege yara amano ko ne to umukuma fe be gele le nu ali fe mun kan no sungolo mana sa
a bɛɛ bɛ gɛlɛya n'a fɔra sunkalo ye nɔgɔya kalo ye sunkalo ye barajiginin kalo mɛ ni sunkalo sera maliya mi fɛn bɛɛ yɛlɛ fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya fɛn o fɛn jiginnen don a bɛɛ yɛlɛ sukaro tɛ se ka san foyi hali kangaliba hali ala ma taa kangaliba a bɛɛ ka gɛlɛn n b'a f'u ye u ka se ka fɛnw piri jigi cogo min na n'a fɔra tile ka farin kuran bɛ tigɛ orobinɛ bɛ tigɛ an tɛ ji sɔrɔ hali ka suntigɛ mana sa an bɛ gilasi min sɔrɔ k'a min k'an dusu suma o bɛɛ sɔrɔlen maɲumako ye u k'a lajɛ kuran tigɛ ani ji tigɛ u ka sabali u ka dɔ b'o la ni tun ye musolaka dɔw ka seereya u y'a fɔ cogo min na feerekɛbagaw u ka sabali sunkalo nin bɛ ban an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ u ka nɔgɔya don kow la yaasa sunkalo bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na cogoya mun na hali bila o jiko gɛlɛya kama yirimajɔ maa dɔ wulila ka se a ma ko gɛlɛya fɛn fɛn b'u dala jiko la ko a gɛlɛya ko dɔ de bɛ ka fara a kan ko foyi tɛ ka bɔ a la yaasa ka période d'a ma Burama Gindo a ye min fɔ an ka lamɛn ne tɔgɔ Burama Gindo ka bɔ Yirimajɔ bi bina bi gɛlɛya man kan bi jiko ko gɛlɛya yɛrɛ de b'an kan bi Yirimajɔ an bɛ don min na ko bi an ka ji bina sous 2 heures sous 3 heures ka tigɛ 5 heures du matin tile journée bɛɛ an tɛ ji sɔrɔ bilen o gɛlɛyaba de b'an kan balimakɛ du caman kɔnɔ bi jamana ye wulikajɔ ta ka worobinɛ don du caman kɔnɔ bi o bɛɛ kɔfɛ jiko gɛlɛya ka tila ka kɛ mun de bɛ na n'o ye o worobinɛ ko min nana nin waati in na o de nana an ka jiko tɔ yɛrɛ bɛ juguya pe parce que a waati la an bɛ se ka ji sɔrɔ heure bɛɛ a bɛ se ka kɛ hali n'an ma ji jama bɛna caya worobinɛ da la cogo mais heure bɛɛ ji bɛ yen mais sisan n'a fɔra depuis ni sɔgɔmada fɛ ji bɛ tigɛ anw na Yirimajɔ yan n'a fɔra e ka ji sɔgɔmada joona joona fɛ depuis ni fajiri na ji tigɛra anw na fajirida fɛ 2 heures du matin ji bɛ na a bɔ sigi fo ka mɔgɔ bɛɛ makɔnɔ kelen bɛɛ b'i ka ji ta kelen ka taa ka so nafa jumɛn kɛra worobinɛ ko la hali fɔlɔfɔlɔ an bɛ min sɔrɔ an t'o ɲuman sɔrɔ bilen an tɛ sunɔgɔ an bɛ taa se depuis ni 21 heures 22 heures 23 heures 0 heures 1 heure 2 heures de ji bɛ na 2 heures na ji nana 3 heures 4 heures la an b'o bɛɛ kɛ jiko la o kɔni tɛ hɛrɛ jiko la n'a fɔra 5 heures du matin ka na 5 heures yɛrɛ bɛɛ ji bɛ tigɛ anw na fo 2 heures wɛrɛ e mun fana b'o jiko la ni tun ye Burama Gindo kan a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn jiko gɛlɛya ala k'o nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ Sénégalais ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ko Union o maa ɲɛmɔgɔ kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ ye dɔ fara kɔɔri sɔngɔ kan ko kɔɔri sɔngɔ kɛla 56 ye ka tila ka nɔgɔ to a sɔngɔ na 2200 u ye fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛfɔli kɛ Sénégalais ye yaasa ka période d'a ma an ka Sénégalais ka ɲɛmaa dɔw lamɛn ne tɔgɔ ye Dirisa Kamara ne ye Union ɲɛmɔgɔ dangan ye bi tɔnsigi an bɛ fɔlɔ ka aw radio barakalaw fo parce que aw de bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni lase mɔgɔ min nana tɔnsigi yɔrɔ mɔgɔ min mana tɔnsigi yɔrɔ aw de bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni yɛrɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ parce que aw tɛ yɔrɔ dɔ la aw baarakɛnɔ bɛ se an bɛ fɔlɔ k'aw fo o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɔlɔ ka an ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Madu ye a ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka jama wele ka na kunnafoni di kɛ jama ye kunnafoni di o diyara anw ye a ye an wasa ne bɛ se k'a fɔ lajɛda in a ɲɛna kosɛbɛ parce que mɔgɔw tun bɛ kunpan na prix min dira n'o ye kɔɔri prix ye n'a ma bɔ ale da k'a fɔ an ka mara mɔgɔw ye hali fɔlɔ n'a fɔra k'a fɔ ko hali n'a bɔra président da donc mɔgɔ caman bɛ to sigasigale mais ni anw yɛrɛ ye jɛkulu min sigi n'o ye Union ye n'o ye Sénégalais ka jɛkulu ye ni kuma min bɔra o ɲɛmɔgɔ da k'a fɔ Sénégalais ye Sénégalais tulo b'u la kosɛbɛ ne bɛ se k'a fɔ tɔnsigi in nafaba b'a la a bɛ kɛ sababu fana ye a bɛ fanko kura di kɔɔri sɛnɛli ma a bɛ hakililatigɛ di mɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri kɔɔri sɛnɛli fɛ hakaja laɲini min bɛ ka kɛ laɲini in ka sɔrɔ n ye chambre président secteur ye Marakungo bi lajɛren Union président de y'an wele ka lajɛ n bolo da o ni an ka ɲɛtaa sira ye ni an ka sabati sira ye mun an b'u fo k'u ni sɛgɛn bari olu de wulila k'u jɔ ka se ka ɲininiw kɛ ni gouvernement kumana ni gouvernement fana ye layidu kan di k'a fɔ a ye na fɛn fɔ Sénégalais ye walasa san nata in na an bɛ se ka kɔɔri sɔrɔ ka wasa olu fana ye lajɛ kɛ o de kan ka ɲɛfɔ ko ɲuman kɛ Sénégalais ye k'a fɔ gouvernement kɔni a ɲanamɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ye kɔɔri kɛ 56 ye ka nɔgɔ to a sɔngɔ na o ye fɛnba ye dɛ donc n'o fɔra mɔgɔ minnu ye ni ɲɛtaa ko b'i kɔnɔ i kan ka ko dɔ kɛ o ko kɛ in ye sɛnɛ de ye o m'a dɔn Marakun secteur kɔrɔ kelen in de don m'a dɔn dusu min b'u la ka kɔɔri san nata in kɔnɔ président ka kuma kɔnɔ yamaruya kɔnɔ m'a dɔn an bɛna fɛn kɛ ɲinan ka bala gouvernement yɛrɛ lɔ an sigilen don n'o ye fana ne ye Mahamadu Tarawele b'a fɔ ko Digi Madu ne ye Marakun secteur Union président ne kun ye wele se Marakun secteur kɔɔri sɛnɛlaw ma ka kɛɲɛ ni kɔɔri ko fisifasalen kuno a bɛna jɔsen kura min ta ni jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini i ye o ye ka kɛɲɛ ni o kunnafoni kow ye a bɛ tile filanin bɔ an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa a ye kɔɔri prix di ko 56 ka prix di engrais la ko b'a cogo la 2200 pɔsɔni fana b'a cogo la a kɛra ka kɛɲɛ ni a waati de ye dɔw y'a minɛ sɛbɛ la dɔw m'a minɛ sɛbɛ la anw y'a minɛ ni an bolo fila de ye an wulila ka jɔ ka taamaw kɛ o de y'an bila bi ka sɛnɛkɛlaw wele ka na kunnafoni jɛlen d'u ma an dalen don kunnafoni in na parce que gouvernement in k'ale ka
k'a ye retard min bɛ Mali kun fo ka bɔ a kun o bɔla belebeleba dɔ ye kɔɔri donc fo ka jɔsen ɲɛnama di o ma o de y'an kɛ ka sɛnɛkɛlaw wele bi k'a jira anw ye lettre ci gouvernement ma ka fɔ prix min fɔ nin a diyara anw union ɲɛmɔgɔw ye parce que union secteur 37 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ 42 la 37 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako ka nin kunnafoni in la k'a fɔ a diyara an ye n'i ye lettre ci jama tɔgɔ la ko a diyara a ye wajibi f'i k'o jama de wele k'a fɔ n ye nin k'a tɔgɔ la aw de bolo bɛna kɛ wa jama ye confirmation di an ma ka fɔ u bɛna kɔɔri kɛ fo ka se wasa hakɛ ma donc an bɛ min fɔ an yɛrɛw sɛnɛkɛlaw ye o ye pour que ka kɔɔri sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni minɛn de minɛn garantili gouvernement ko a b'o ɲini ka di an ma CMDT ka sira fɛ ani union ka sira fɛ an ye fiɲɛni dɔ y'an yɛrɛw la an y'o dila sɛnɛkɛlaw tulo kan ni fiɲɛ dɔ b'i yɛrɛ la i ka mara kɔnɔ ye minɛn dajɛlen dɔ e yɛrɛ y'a dɔn a dajɛlen dɔ o tɛ sɛbɛn kɔnɔ a kuma fɔ yanni danni cɛ o y'an yɛrɛw secrétaire ka kɔnɔ ko ye fiɲɛ min b'i la a y'a déclaré ma a tɛ taa kaso la a la o ka fisa i ka tɔnden bɛɛ mago sa kɔɔri dalen ko gouvernement in pɛrɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen ladilan an b'o o ye lajɛ kunba dɔ ye laɲini wɛrɛ min kɛ o kɔfɛ o ye an ka baganko ye n'i k'i ka kɔɔri ba sɔrɔ kɔɔri bɛ sɔrɔ ni joona de ye dɛ an ka Mali baganw tɛ ka minɛ bilen an y'o kuma kalifa bɛɛ la yan dugutigiw bɛɛ yan dugutigidenw bɛɛ yan sigibaa kologɛlɛnw bɛɛ yen bɛɛ ka taa kunnafoni di bɛɛ ka bagan b'i ka so kɔɔri sɔrɔlaba i b'a sɔrɔ a bɛ kalo kelen de kɛ k'a ka kɔɔri kɔlɔsi su ni tile ala ni baganw tɔɔrɔ y'a sababu ye o kunnafoni ye diɲɛ kunnafoni ye k'a di an yɛrɛ ma an kɔɔri sɛnɛ jamana an k'an janto baganko la danni waati minɛn minnu b'an ka so an k'an janto u la an kana denjuguya don u la n'an ye denjuguya don u la kɛnyɛrɛye don ni tun ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa dɔw ka sariya ye u y'a fɔ cogo min na ala ka kɔɔriko sabati an ka jamana kɔnɔna na san wɛrɛ ka dɔ fara kɔɔri sɔngɔ kan ka tɛmɛ nin kan yaasa dunkafaw bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na nɔngɔnkolo gɛlɛya a bɛ bɔ kɔnɔkolo de la ni sɛnɛkɛlaw lafiya la a dɔ bɛ dɔ la an ka jamana a bɛ lafiya n'an bɔra yen nɔ foire dɔ sigila sen kan Kulikorokaw fɛ yen nɔ ko yaasa nɔgɔya bɛ se ka kɛ sugu feerefɛnw na cogoya mun na an ka ɲɛmaa lamɛn bon an kɔni ka laɲini na dɔ ma bɔ prix la an ka prix mun fɔlen filɛ na na dɔ ma bɔ a la fɛn kana fara kan o y'an ka laɲini parce que ko in laɲini yɛrɛ ye mun ye ka se ka nɔgɔya la ne ye fɛn da fɔ ka tila ka dɔ fara est ce que nɔgɔya ɲini est ce que a bɛ fɔ ko nɔgɔya ye o tɛ nɔgɔya ye donc an ka hakilila ye min ye toujours na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min an yɛrɛ bɛ veiller o de la feerekɛlaw vraiment pour que ka se k'a jateminɛ est ce que u bɛna dɔ fara fɛn kan wa n'an ye dɔ bɔ a la o de ka d'a ye mais fɛn kɔni tɛ fara kan anw yɛrɛ ɲɛna ani Kulukoro jagokɛla misɛnmaninw n'o ye fɛnw ye donc pratiquement an bɛɛ b'a su fɛ kumakan laban min bɛ ne bolo min fɛ vraiment Kulukorokaw nin kɛri o fana k'a dɔn u ka na u ka bɔ ka na yɔrɔ in lajɛ a na min ma sanni kɛ n'i nana ka na lajɛ hakilila min ye nin ye vraiment i k'a dɔn hakilila ɲuman don o bɛɛ ye sanni dɔ ye vraiment an b'o de ɲini Kulukorokaw fɛ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba hali denmisɛnnin fɛnw bɛ yan a kɛra cogo o cogo i b'i ka tayɔrɔ sɔrɔ donc vraiment an bɛ min ɲini Kulukorokaw fɛ vraiment u ka bɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la vraiment o de ka ɲi o de bɛ Kulukoro ta ɲɛ sinon bɛɛ b'a dɔn min bɛ Kulukoro ne yɛrɛ bɛ kuma na n b'a dɔn gɛlɛya min bɛ yan o de y'a to nin initiative n ye impliqué a la kosɛbɛ pour que a bɛ se ka se nin yɔrɔ ma ni tun ye Kulukorokaw ka sariya ye a y'a fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ an ka jamana a bɛ taa ɲɛ n'an bɔra yen nɔ bi ye sunkalo tile 9 ye su na ye a su 10 sunkalo su 10 nafila ye jumɛn ye karamɔgɔ Maliki Danbele an ka lamɛn sunkalo su 10 nafila de filɛ nin ye o ye arakan 4 ye arakan kelen o kelen i bɛ fatiha kala ani ayatul kursi siɲɛ 1 ka ɲinan zalinaw siɲɛ 1 da o kan ka kulu walaw siɲɛ 11 da o kan i bɛ sɔrɔ ka taa ten duuru la i b'a kɛ ten fo ka 4 dafa i mana fila kɛ i bɛ salam bila i mana fila kɛ i bɛ salam bila o y'a dafalen i bɛ sɔrɔ ka nin dugawu in tugu a la Allahumma ij'alni minal mutawakkilina alayka al-faizina ladayka al-muqarrabina ilayka ya ghayata at-talibin ala ne kɛ mɔgɔw cɛla maa mun b'u wakaliya sire ala la maa mun n'olu kɛra niyɔrɔsɔrɔbaw ye ala yɔrɔ mɔgɔ mun n'olu kɛra mashurunɔbaw ye ala ka taa ala ma ya ala min ne ɲinibaw ka kɛvɛze ye ni tun ye Maliki Danbele a y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'o dugawu minɛ k'an ka sunkalo timɛko ɲuman k'a nɔgɔya ka musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'i bolo Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa sinikaw fɛ yen Sini jamanakuntigi Xi Jinping ko ale kɔni bɛna taama dɔw bolo da ka taa États-Unis kaw fɛ yen taama yɛrɛ a bɛ kɛ sini alamisa don ni ala y'o yirana a yirala k'a fɔ États-Unis jamanakuntigi Joe Biden ko a kɔni bɛ ka nin makɔfɔlen wele walasa ka taa lajɛrɛba min n'a ma wele ko sommet wa lajɛrɛ yɛrɛ ko a bɛna boli fɛn min ye waati yɛlɛma kan n'a ma ko changement climatique wa ko nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ko kami Joe Biden ko a kama nana fanga kɔnɔna sa n'o ye maison blanche ye ko ani Sini jamanakuntigi ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛw kan n'an bɔra yen an bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ fɛn min ye George Floyd ni ale bɔnna nin na États-Unis lakanabaa dɔ fɛ n'o ye polisiyaka dɔ ye mais an bɛ don min na bi polisilaka in a bɛ wele ko polisikɔrɔ sabu a ka polisiya baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔra
ko o kiri kɔni kun bɛ senna kunu ko wa ko fɛn min ye kiritigɛlaw ye k'olu kɔni ɲininkali caman kɔni ta ka ɲɛsin maa kɔfɛlen ma ko a bɛɛ lajɛlen kɔni jɔra la ko o de y'a to kiri kɔni a kɔni kɛra kunu ko n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna na ko fɛn ye kiri jaabi ko olu bɛɛ lajɛlen ko o bɛna da kɛnɛ kan. N'an bɔra ye an bɛna Europe jamana kan fɛn min Italikaw fɛ Itali minisiri min n'ale tɔgɔ ko Matteo Salvini n'ale yɛrɛ kɔni kun ye minisiri min n'a ɲɛsin bɛ Itali jamana ale ka koɲɛ kɔnɔ ɲɛnabɔliw ma san 2019 waati ko ale kɔni sɔɔni ka a bɛna wele bɔgɔ jɛnini kan ko sabu ko fɛn min ni makɔfɔlɔ ye ko nin waati kɔfɔlen na ko a kɔni kun bɛ minisiriya waati min na ko fɛn min ye taamadenw ye n'an bɛ wele ko migrant ko o mɔgɔ 147 dɔ tun kundama Itali jamana kan ko a ma sɔn a bada ni makɔfɔlɔ ninnu ka jigin Italikaw fɛ yen. Ko de kama ko ye hakɛ sa hakɛ min n'i ye adamadenw ka hakɛ minɛ a la ko jo sera tɔnba k'olu y'a jira k'a fɔ ko o tɛ bɛn kosɛbɛ o de kama ni makɔfɔlɔ a bɛna wele bɔgɔ jɛnini ka sɔnni Ala tɛna bɛn n'an bɔra yan an bɛna Nigériyakaw fɛ yen Nigériya marabolo min n'an b'a wele ko Borno ko fɛn min ye dagaba wuli ko o bɛ yen nin waati in na dɛ marifatigi jɛkulu n'o ye Boko Haram ye ko olu kɔni ka wulikajɔ ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni marabolo in kɔnɔna la ko dɔ fana tɛmɛna na mɔgɔ 18 ɲɔgɔnna kɔni y'o bɔnɛ a ni la ko wa ko a ko a dabilatɔ tɛ dɛ ko de kama sa ni marabolo kofɔlen maa wɛrɛw kɔni ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ji kɛ bidɔn na n'o ye ko u yɛrɛ ta ka se ka taa jamana wɛrɛw kan n'an bɔra yen fɛn min ye Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ye ale n'a ka minisiri kɔrɔ n'o ye Blé Goudé ye ko olu kɔni kannabilala CPI fɛ n'o ye diɲɛ silikana tɔnba min n'ale bɛ kiriko kunna ko an bɛ don min na ko bi k'u ka segin ka na Côte d'Ivoire jamana kan ko o baaraw bɛ sen na ko fɛn min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ Laurent Gbagbo ko ale kɔni taw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔra ka ban ko a yirala k'a fɔ ko a ka hakɛ n'o ye jamanakuntigi ka hakɛ ye ko a bɛn'o bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ sɔɔni ko nka fɛn min ye Blé Goudé ko ɲininkaliw bɛ ka kɛ ko ale ta kɔni ko dama don la fɔlɔ yɛrɛ. An karamɔgɔ Sidiki halisa an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa Cadikaw fɛ yen i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na Cadi jamanakuntigi ale kɔni danyana ba an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye wulikajɔ n'o ye affrontement ye k'o kɔni bɛ Cadikaw fɛ yen nin waati in na marifatigi jɛkulu ninnu n'an bɛ wele ko rebelle k'olu kɔni bɛ wulikajɔ la kabini dɔ faransɛ tɛmɛnen na Cadikaw fɛ yen o de kama kunu tarata don avril tile 20 Cadi jamanakuntigi Idriss Déby ale yɛrɛ kɔni tun bɛ combat dɔ ɲɛfɛ n'o ye a ka armée ɲɛfɛla ye k'o de senfɛ sa ko fɛn min ye marifakisɛ dɔ kɔni y'ale sɔrɔ ka bana o bana ni senfɛ sa u nana n'a ye Jamɛnakaw fɛ yen n'o ye Cadi faaba ye k'o de senfɛ sa ko ale kɔni danyana ko nka ko an bɛ don min na ko bi fɛn min a denkɛ ye Mohamed Déby ko fɛn min ye comité militaire de transition minnu kan ka na camancɛ fanga kɔni ko o latagama k'u ye fɛɛrɛ kɛ joona k'o kɔni bila ko ɲɛfɛla la k'an bɛ don min na kalo 18 ɲɔgɔnna kɔni b'u bolo walasa ka se ka basigi o la nata fɛn min ye ka rébellion ka se k'o ban Sidiki an ye min sɔrɔ kɔkɔrɔ fana na bi sɔgɔmada na ala kun b'a su ɲini Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na fɛn min bɛ kɛ basigi ka na an ka jamana ni jamana wɛrɛw la ala k'o sabati Cadi jamana ɲɛmaa Idriss Déby ala ka ɲɔgɔnna caya diɲɛ kɔnɔ